Balema Balidu Jawaradi filɛbagaw aw bisimila Balidu Jawaradi sanfɛ. Nin ye kunnafoni gɛlɛma ye ka da aw kulo kan sɔgɔmada in na. Joro Serifukɛ ale den n'o ye Seydina Ali ye. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko a kun agresselen don depuis semaine tɛmɛlen. Agression sababu la a kun taara dɔgɔtɔrɔso la. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko bana ma ɲa. Ko ale fatula bi sɔgɔmada in na. Seydina Ali yɛrɛ semaine tɛmɛlen daminɛw la Joro Isa dɔ de ye ale agressé. Mɔgɔ min y'a agressé an balimakɛ min y'ale agressé o yɛrɛ kun bɛ baara kɛ Serifukɛ yɛrɛ fɛ. A kun bɛ u ka fɔ la a kun bɛ sow de kɔlɔsi a kɔni kun bɛ baara kɛ yen nɔ. U tora fitiri seli de la ni ale ye an balimakɛ agressé. Mais kunnafoni fɔlɔw la o kun y'a jate k'a fɔ ko bere de y'a to ni a y'a agressé bere la. Mais kɔfɛ u ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ muru de kun b'a bolo a ye agression kɛ ni muru ye. O dɔnnen o y'a sɔrɔ Seydina Ali yɛrɛ ale kun ladalen don Joro CCRF la. CCRF la bana nana juguya a ma ɲa u nana n'a ye Bamakɔ. Bamakɔ yan a kun bɛ dɔgɔtɔrɔso min na sa o ye Luxembourg ye. U taara bila Luxembourg la a kun bɛ ka furakɛliw kɛ yen. O kun kɔrɔla la sa mercredi tɛmɛlen Imam Mahamudu Diko yɛrɛ wulila ka taa banabagatɔ lajɛ ka dugawu don kɛ a ye. Nka bana nana gɛlɛya a ma ɲa u taara n'a ye Tunisie. Tunisie de sa an ye kunnafoni sɔrɔ sɔgɔmada in na bi mardi 23 novembre k'a fɔ ko Seydina Ali n'o ye Joro Serifukɛ denkɛ ye ko a fatula ka sababu kɛ ni agression ye. O de kunnafoni kun b'an bolo an balimaw ka da kulo kan Ala ka hinɛ tagabaa la Ala k'a dayɔrɔ suma a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.